Suleiman Koulibaly. Ablandan jite ni sɔgɔma. I masasi mba fo ini wati. Mba. Ko bi cogo di. Mbe ala tando. I be ala tanu. Oui. I bi ne jume ka ko ne sugu ya jume ma famu. Ablaye. Fɛn bɛɛ n'a waati. Fɛn bɛɛ n'a waati o ye tiɲɛ. Voilà. Donc i ɲɛ bɛ mun na bi. Ni ye bi waati kɛcogo ye. Ni ye bita kɛcogo ye. Ni ye bita kɛcogo ye. Nka ye tan ka faamu ten. Voilà. Non, a bɛ se ka ɲɛ f'i ye i b'a faamu fana. N b'a dɔn fana i y'a faamu. Ni nɛnɛ bɔra i b'i yɛrɛ lakana dɛ. I b'a dɔn i y'a faamu. Ni ko tɛ dɛ. Ne tɛ lakana ye k'an yɛrɛ protéger. Tubarikala. Parce que i bɛ soli ka wuli a ma nɔgɔn moto sanfɛ. I ka kunkolo meleke k'i ɲɛ ninnu datugu dɔɔni. Pour que i kisi mura ni fɛnw ma hali n'a sɔrɔ dɔɔni b'an na dɔ bɛ yɛrɛ la o. A ba de bɛ na. Bon ne kɔni fura dɔw ta surɔ. A fisayara ma dɔɔni. Tubarikala. Ala k'a bɛɛ ban. Ami Suleiman Koulibaly. Ablaye Andani. Bamananw ko sɔrɔ o sɔrɔ ko yɔrɔ kun ɲɔgɔn sɔrɔ t'u la. O ye tan ye. O ye tan ye mun ye. I mana miliyari sɔrɔ ni i yɛrɛ kun t'i yɛrɛ ta ye nafa foyi t'a la. Miliyari 100 b'i bolo i dalen bɛ se foyi t'i ye ni maa ma ɲɛ i ma Ablaye i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ ye nafa foyi t'o miliyari la mais n'i yɛrɛ sɔrɔ ka ban Ablaye a banna i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ. O bamanan kelenw ko olu ko tɛ dɛ ko doni o doni yɔrɔ dɔn ɲɔgɔn t'o la. Dɔnni o dɔnni. Yɔrɔ dɔn. Yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ. Ablaye o de o. O fana diɲɛ. Non adamaden n'i yɛrɛ dɔn ka ban Ablaye i b'i taa yɔrɔ dɔn i b'i kuma fɔ yɔrɔ dɔn i b'i kɛcogo dɔn Ablaye a bɛ ko bɛɛ nɔgɔya i bolo n'i yɛrɛ dɔn k'a fɔ ne ye Sule ye ne kabila la ni bɛ yen nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan o de ɲɔgɔn tɛ Ablaye. Yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ dɛ. Yiri dɔn so dɔn yiri dɔn so dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ. O bamanan kɛlenw ko kili o kili ko hakili ɲɔgɔn t'u la. Siga foyi t'a la. O fana siga t'o la. Ablaye diɲɛ fɛn bɛɛ hakili ye o. Ni hakili t'i la ka ban Ablaye ni bagan bɛɛ ye kelen. Ni hakili t'i la ni bagan bɛɛ ye kelen. Donc n'i hakili sɔrɔ Ablaye o y'a bɛɛ dafalen. N b'a kuncɛ ni mun ye n mamuso ko ne ma ko faama dusuba tɛ se ka dugu mara. Abada. Parce que i b'a kun fɛn bɛɛ bɛ f'i ma mun b'a dɔn o b'a f'i ma mun t'a dɔn o b'a f'i ma mun b'a dɔn faama kan ka nin de kɛ mun t'a dɔn faama kan ka nin kɛ bɛɛ b'a f'e de ma c'est à dire en un mot e bɛ ka dugukolo de ye. N'i kɛra faama ye i bɛ kɛ dugukolo ye bɛɛ bɛ taa min kan i b'a muɲu o dɔrɔn de don mais n'i dusu bonyana Ablaye ayiwa dugu kɔni i bɛ laban i bɛ taa ka dugu to yen. Ablaye i bɛ taa ka dugu to yen dɛ parce que e ye faama kelen ye o duguden dun ka ca ne ko k'e dusu bɛ bonya e tɛ dugudenw ta lamɛn e t'a to dugudenw ta la Ablaye i laban na dugu bila dɛ. Ko dugu tan dugutigi tan o k'o sigi man di. O tɛ dugu yɛrɛ ye. Dugu dugutigi tan Ablaye o tɛ dugu ye o o bɛ n'a fɔ bon hali kungo kɔnɔ bi n ko ɲɛmɔgɔ bɛ kungo kɔnɔ fɛnw na wara tɛ yan wara tɛ kungo kɔnɔ fɛnw ka ɲɛmɔgɔ ye wa Ablaye o don a bɛ kɛ ten dɛ fo ɲɛmɔgɔ dɔ de kɔni bɛ kɛ yen ɲɛmɔgɔ de bɛ kɛ yen diyagoya la. Mais bamanan ko n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔma de bɛ yen. O t'an ye o. Dɔ de fɔ ko n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔma bɛ yen ko kɔma ko don. Mais kɔma don mɔgɔ k'a faamuya mun ye kan'a fɔ e ye ne ka ɲɛmɔgɔ ye bi c'est vrai ne bɛ e kɔfɛ mais o t'a to ko k'a fɔ ko ne tɛ fɛn ye o parce que n'i y'a mɛn e bɛ yen o y'a sɔrɔ ne de bɛ yen n'i y'a fana e bɛ yen fana o y'a sɔrɔ ne de bɛ yen donc an bɛ ɲɔgɔn dafa de. Siga t'o la. Cɛkɔrɔba de ka fɔ ne ma a ko malɔnkolon ko ɲɛma ni maa sɛbɛn ko ɲɛma bɛ sigi kuma. U bɛ baro kɛ f'u bɛ yɛlɛ. E tuguni a ko mɛ ko maa sɛbɛnw ka koma ni maa si tɛ sigi kuma. Ayiwa i ye girima fɔ. A ko ten ko maa lankolon ka ɲɛma ni maa ɲɛmaw. Maa sɛbɛn ka maa ɲɛmaw bɛ se ka kuma ka fɛɛrɛ ɲini. O bɛ kɛ. Ko mɛ maa ɲɛnɛmaw ka koma ni maa si tɛ sigi ka fɛɛrɛ ɲini. Ablaye. Bon ni ko in kɔni. O kɔrɔ n'i bɛ ko o ko la kɛ ɲɛma ye. Ablaye. A bɛɛ ɲɛmaya man di dɛ. O kɔni ye diɲɛ mɛ n'i bɛ ko la. Malangolon ka ɲɛma ni faama ka sigi a ma kɛ faama ye wa. Non a ma kɛ faama ye dɛ. Non n'a sigira a bɛ sigi u bɛ sigi kun dɔ de kan. Voilà. Parce que mɔgɔ fana kɛra cogo o cogo. Ablaye o de ma b'a fɔ dɔnni fitinin dɔ b'i la o. Donc a mana kɛ maalankolon ye cogo o cogo. I b'a sɔrɔ faama dɔnniya fitinin dɔ b'a la a mago b'o la. Siga t'o la. A bɛ fɛ k'o ɲini k'o sɔrɔ k'o dɔn. Donc o de y'a nafama yɔrɔ ye. Tubarikala. O bisimila. N ba. An bɛ dɔn jumɛn na bi. Ablaye bi tɛ tarata ye yan. I ko ten. Décembre kalo tile 20 i y'o fana mɛn san 2022 tubaarikala n ba gafaw bɛ yen
a caman ni ye jumɛn bolo a bila ni ɲɛkisɛ leyi a bɛ filɛli kɛ a bɛ filɛli kɛ a bila a ye yɔrɔ jumɛn filɛ a ye filɛli kɛ fo ka taa se mun ye lujuratɔw ka ɲɛmaa min bɛ yen bi n'u b'a wele ko Dramane Dembélé n'ale ye association des handicapés pour la promotion des initiatives locales de développement a bila o ɲɛmaa a bila sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ko Mamadou a bila ko tiɲɛ tɔgɔ Mamadou k'a fana bɛ baara la bi mun ye lujuratɔw ye hali n'a sɔrɔ lujura b'a yɛrɛ la ko nka a ka wuli ka jɔn n'a ka cɛsiri k'a b'a la k'a to bi mun ye lujuratɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu b'a la ka se ka don ba la u b'a la k'u sago sɔrɔ dɔɔni dɔɔni mun ye jamana in kɔnɔ. A ka kumasela bɛ to ko fɔ a ka kumafɛla a bɛ to ko fɔ Seku Mayiga o don a bɛ taa ko fɔ waati bɛɛ voilà gafe mun tɔgɔ le reporter mun de sɛbɛn dɔ kɔnɔ le reporter a bila sɛbɛnni b'a kɔnɔ ko an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba Colonel Assimi Goïta sɛbɛnkɛla yira k'a fɔ k'a ka jija k'a kana kɛ mun ye Mali tiɲɛjugu Mali tu tigɛlen kɔfɛ a tiɲɛjugu tabaga ye k'a ka jija k'a kana k'o ye Ablaye mun ye CODEM olu ka jɛrɛ laban mun kɛra n'u ka congrès ordinaire ye a tako sabanan o ko kɛnɛ kan sa mun ye parti CODEM olu kɔni a yira k'a fɔ k'olu bɛna ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa Mali ale ka lakana ko k'u bɛ se ka sabati cogoya mun na ko kama sɔrɔ k'olu fana ka jɔyɔrɔ dɔw fana ye k'u tɛna sigi ka jamana lajɛ nin cogoya la k'a fɔ ko lakanabaliya ko bɛ ka kɛ k'olu tɛna wuli ka jɔ o sabati Ablaye ko min ye Bamakɔ jɛliko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ozone kɔni taara ko nka ko ozone nɔrɔ bilara ni voirie ye ko baara bɛna kɛ o cogoya la. A muso kuma kɔnɔ l'indépendant ye mun sɛbɛn indépendant Ablaye a ko nin waati in kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko mankanba bɛ jɛkulu minnu n'olu bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ka se ka bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn minnu b'a wele ko accord pour la paix ko bi ko a jɛkulu kɔnɔna la ko furugufurugu ka ca ko de siratigɛw la k'a fɔ ko ɲɔgɔn lajɛrɛ dɔ dɔgɔdalen don ɲɔgɔn lajɛrɛ minnu baara wɛrɛ kan ka dabila bi sɔgɔmada in na a bɛ kɛ mun ye ANEFIS kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye Kidal ale mara o kɔnɔna la Ablaye transition kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ jɛkulu min n'u b'a wele ko OCGS olu kɔni wele kan bila ka cri de cœur bila nin waati in na k'an bɛɛ ka wuli k'an jɔ ko an ka se ka ɲɔgɔn la kuma ɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye politique kunda ko sinon ko jamana bɛ lahala min kɔnɔna la Ablaye ko a laban bɛna kɛ kojugu ye dɛ k'an ka wuli k'an ka ɲɔgɔn lakumaya mun ye Colonel Assimi Goïta Ablaye ale kɔni ye jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min n'o kan ka baara kɛ ka kɛ n'a ye k'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ an ka constitution ale baaraw sigili sen kan walasa ka se ka baaraw kun bɛɛ lajɛlen cɛ olu kɔni b'a la ka baara kɛ mun ye avant projet in kan ka se ka baaraw ka fɛɛrɛ ɲini a la a bɛ se ka kuncɛ ko ɲuman na cogoya minnu na mun bɛ tali kɛ Nampala min Ablaye ko ka kɛnɛ k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna la ko maa kelen ale ni maa caman bɛ yen k'olu kɔni maa kelen bɔnna nin na maa caman k'olu kɔni joginna ka kɛnɛ k'a fɔ n'u ye dugudenw k'olu ni gendarmew kɛrɛnkɛrɛnnenya k'olu karila ɲɔgɔn na sanubɔlaw k'olu y'a yira k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔni kɔnɔna la k'a fɔ ko n'a jateminɛ n'u ye jɛkulu min sigilen bɛ yen n'o ye société canadienne ye n'olu tun b'a la ka sanu bɔ Nampala maraw kɔnɔna la ko furugufurugu dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛra sababu ye ko maa kelen kɔni bonyana ani na. C'est du moins. Tu vas lui donner moi les copains doit gagner 18 millions là. Hein? Quand doit gagner 18 millions 352 000 francs la payer. C'est Ablaye. Amno ni kuma ni warba en tɔgɔ fɔ sɔn wɛrɛ antina fɛn sɔrɔ. Alors ni fana ko fole. Antina fɛn sɔrɔ ka bila mun na. D'accord. L'indicateur de renouveau. Ablaye indicateur de nouveau. Ale kumana ka don min ye kan kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ min ye garde nationale kɔnɔna la général Jean-Élisée Daoudo ko ale kɔni waati laban ninnu kɔnɔna la a ka taama kɔnɔna la garuw ka jɛkulu bɛ n'o ka finitigilakaw ka jɛkulu bɛ Ablaye ale kɔni taara kuma f'u ye kuma min bɛ mɔgɔ jigi sigi kuma min b'a to mɔgɔ dusu bɛ lamini kosɛbɛ walasa ka se ka marifa ta hali bi walasa ka se ka i ka jamana k'ale dɛmɛ cogoya mun na ko général kɔni bɔra k'o kuma kan k'o lase mun ye finitigilakaw olu ma
Ablaye ko sauvegarde de la souveraineté nationale Mali gouvernement olu kɔni ye ni waati kɔni kɔnɔna la cɛkulu min bɛ n'u b'a wele ko ONG Appel de Genève u ka baara u y'a ɲɔngiri ayiwa baara ɲɔngiri la dɛ Ablaye ko ka maaw lakanda sida banakisɛ ma ni waati kɔni kɔnɔna la o de kɛra sababu ye ko Mali ale kɔni ye ŋaniya ta nin waati na ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ cogoya min na walasa sida bana n'a bɛ bɔ musow la ka don denmisɛnninw la cogoya minnu na Ablaye ko bɛ se ka kɛlɛ cogoya minnu na k'o ka kɛlɛ o cogoya la Ablaye mun bɛ tali kɛ smartphone photo challenger ale ta ko filanan baaraw sigilen sen kan Mali wula k'i jɔ ni jɔnjɔn ye nka Mali yɛrɛ fana dɔrɔn wɛrɛ tɛ dɛ mun ye Ablaye Mayiga n'a bɛ Isipiriki la ale de kɛra ŋanaminɛŋana ye Ablaye i tɔgɔma a kɛra ŋanaminɛŋana ye ok leçon faso ka fasiri a ko di Ablaye ɲamako a kumar'o kan kosɛbɛ ɲamako ɲama sununkun Ablaye ko sununkun bɛ mun ye numubugu nin waati kɔnɔna la an ka gouvernement olu kɔni taama bere sa fo ka taa se ministre 3 fo ka se 4 ma u taara mun ye sununkun kɔni k'an lajɛ nka ɲɛ bɛ mun na yan jaba la ka mun fɔ mun ye kolonɛl Ablaye Mayiga ale bɛ o kɛnɛ o sanfɛ kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna la o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni sununkun ye Ablaye k'a tɛna to yen ten ko ka kɛ fɛn fu ye ko fɛrɛ bɛɛ lajɛlen na sigi ka don a la ka don ba la walasa ni sununkun ninnu a bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na ka jamana yɛrɛ fana nafa cogoya min na ko baaraw na bolo siratigɛw la walasa nafaba u ka se ka don min ye numubugu ale ɲamaminɛ ninnu na Ablaye Ablaye an bɛ to faso ka fasiri kɔnɔ hali bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin ye maliyɛn dɔlɔtana dɔ ye n'u b'a wele ko Amadu Ayidara Dudu ale don Ablaye Dudu kɔni denmisɛnnin 200 bɔɲɔngo minnu si b'a daminɛ san 10 ka na san 14 kɔnɔna la Ablaye a ye mun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sigiliw ye n'an ko a ma ko kan o kan sigili u bɛ denmisɛnninw de sɛgɛsɛgɛ k'u bila ɲɔgɔn kan k'u bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dan kɛ minnu mana kɛ ŋanaw ye Ablaye olu bɛ taa u bɛ t'u garisɛgɛ lajɛ mun ye jamana kɔfɛ walasa u ka se ka sennadolantan ka se ka kɛ cogoya min na nka Dudu yɛrɛ ka kuma fɔli la a ye nin hakilina sɔrɔ k'a masɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ Mali ye fantan jamana ye ko denmisɛnninw fana kan ka dɛmɛ nka ale yɛrɛ fana bɛ fo k'a ka cɛsiri la a ka nin baara ninnu fana sigili sen kan Ablaye ka to farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ hali bi mun ye kalo kalo an ka finitigilakaw olu bɛ ɲɔgɔn dara jɛ ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ walasa finitigilakaw olu ka se ka koloso ɲɔgɔn na cogoya min na o ta ko wɔɔrɔnan baaraw la o kɛra dɔgɔkun laban in tɛmɛnen kɔnɔna la mun ye SNJ kɔnɔna la Jikɔrɔni Para o siratigɛw la a ko denfaya bɛɛ lajɛlen kun talen don k'a di maa ma o de ye colonel Sadio Kamara n'ale ye ministre de la défense et des anciens combattants ye ko ale yɛrɛ fana i n'a fɔ jaw b'a jira cogo min na mun ye ballon militaire a fana ye ca k'o la kosɛbɛ k'a fana ye farikolo ɲɛnajɛ kɛ a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ mun ye faamaw n'o ye officier supérieur ye ale ni officier sous-officier Ablaye ale ni homme de rang olu ka se ka koloso ɲɔgɔn na u ka se ka ɲɔgɔn baro ka se ka ɲɔgɔn malasa walasa ka yira k'a fɔ ko a bɛɛ kana ta ka kɛ faamako ye o la ko a ko kɛnɛ yɛrɛ ka Ablaye ko ne jateminɛ kɛ ɲininkali bɛ kɛ yɔrɔ min na ko sɔrɔlaw caman bɛ yen olu n'u ka ministres ko n'a fɔra k'u ka kuma u fɛ u ka gɛrɛ u la ka kuma Ablaye ko a laɲini ka gɛlɛn kosɛbɛ mais ko nin sugu la farikolo ɲɛnajɛ de b'a to ko finitigilakaw k'u fana bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya min na. Ne y'a ye yamaruyalen na a bɛ cuncu n'o nɔfɛ. A ye dɔ kɛ o. U tilala u taa dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. N bɛ yen Ablaye. avec le général Jara. Ne y'o ye. Général chef d'état-major. O fana tun b'a kɛ. Omar Jara. O bɛɛ tun bɛ sous-vêtement la k'u cuncu sɛnɛsiw nɔfɛ. C'est-à-dire an bɛ se k'a fɔ armée bɛɛ tun bɛ yen CM tun bɛ yen CM ka adjoint bɛ yen ministre de la défense bɛ yen. comme ne mɔgɔw 2 de don ne k'u 2 de don olu de b'o tali la ka ca. Voilà Sadio ni Jara de bɛ b'o tali la ka ca. Olu don. hali u ye sous-vêtement don ne y'u kɔni u dɔn jama la. O don. voilà ni ye jumɛn Albatros Ablaye. a ko di. ko don nataw kɔnɔna la office Niger k'ale bɛna malo 100 tonnes 100 ani tonnes 600 k'u n'o bɔ Ablaye k'o di maaw ma maaw ka se k'o dun. K'a d'a ma ou k'a fɛrɛ ma. K'u bɛna bɔ de. K'a bɔ k'a d'a ma ou k'a fɛrɛ ma. Ablaye a bɛ feere kɔni de o. E de ko k'a di mɔgɔ ma. Ablaye n'a bɔra kɔni aw kɔni a bɔ kun ye k'a di mɔgɔw ma yɛrɛ. Ayiwa tabarikala. Ablaye ko nin ye convention ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a m'a fɔ min ye banque 15 milliards BIDS ale ni BMS Ablaye u y'o bolonɔ bila o baara la miliyari 15 k'o na bɔ ka di. O ka kɛ a sira la. Le républicain Ablaye a ko Bamako ko sɔɔni dɔrɔn ko Bamako bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ka ɲamako la.
parce que nyama kera malo yakolo ko bina ko fere bina sura la ni tara ida la fu malo malila able transition baraw kum konna la jakulum be nuba wele ko ADRC wulu kon ko ni wati konna la able ko wala ka kule ka fo ko dugu jalen no able ko mu dunga fa sabatili ko able ko ka gele ko wa ko jamana yere fana ko isolé no ni wati na ne jume tamani akam sarabi able atara yorom na akan gadia tamani akam songa jare ko mu betalike agence nationale de l'aviation civile able sefa wari million kɛmɛ saba bi naani ani saba una kunkan fa able ko de tunna ni waati kon kɔnɔna la vérificateur ale ka sɛgɛsɛgɛli o kɔfɛ donc a kamandi dɛ Isu Bacili able ko ni ma yabla ayuma abo blali ko ma fo yan folo ko ma cɛsirilen do maliko la jamana ko la ko a cɛsirilen do kosɛbɛ ka cɛsiri kasolo code de l'éthique et de la déontologie yo able ko saratigo la mu ye impôt maaw olu kɔni kun bɛ o clé olu ka kalanso kɔnɔna la u taara ka segu kalan o ko la u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na ka ɲɛ Mali Tribune akodi jɔnkuna ko professeur Jɔnkuna ancien président Mali jamana kuntigi kɔrɔ able ko an bɛ ɲini ka se dingɛ dan na a ko tɛ an bɛ ɲini ka se dingɛ dan na ko an bɛ ɲini ka se dingɛ dan na an kana cu a kɔnɔ dɔrɔn an kana cu o de ka gɛlɛn able lasana togo la n'ale ye cheminot ka syndicat ye ko titre foncier 1637 able ko a segira ka di mu ye cheminot ma a segira ka du ma ko a segira ka du ko halal o kaɲi o kaɲi ko an sera dingɛ da la ala kana an cun dingɛ ko tɛ dɛ an m'a fɔ an sera dingɛ da la dɛ ko an sera dingɛ dan na a dingɛ dan na au fond du trou donc an bɛna bɔ ayiwa ni sera dingɛ dan na kɔni jatigɛ banna jatigɛ kɔni banna fɛɛrɛ de bɛ ɲini fɛn fila don fɛɛrɛ de bɛ ɲini sa ka bɔ soit i bɛ to yen soit i bɛ bɔ parce que bamananw ko ni juru binna kɔlɔn kɔnɔ ko juru wɛrɛ de b'a bɔ o tiɲɛ juru wɛrɛ b'a bɔ ni suruku ye ani suruku bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ b'a bɔ n'i y'a mɛn juru wɛrɛ juru bɛ kɛ suruku gansan tɛ se o juru yɛrɛ gansan tɛ se wala bamanankan don bamanankan a bɛ faamu juru ni suruku don u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ k'a labɔ ayiwa n'an sera dingɛ dan na an ka fɛɛrɛ k'an ka bɔ dingɛ na o tɛ wa n'i ye janfanci ye kasi la a tora janfa la mun de bɛ yɛlɛ bilaye ne y'o mɛn bamananw de la o don ko n'i ye janfanci ye kasi la kana se ka a tora janfa la fa ti sakana a bɛ n'a fɔ a yɛrɛ ka ko kɛra a yɛrɛ la k'i yɛrɛ minɛ jan la a bamanankan na u b'a fɔ ma kɔlɔnjugu yiri cɛ m'a dɔnkili la de k'a bɛ kɛra a yɛrɛ kɔnɔ ayiwa an ka faso ba ni Mali la le 20 décembre aujourd'hui on est 20 décembre 2022 le 20 décembre 2008 ko mun kɛra Mali la a kɛra dabali ko bɛɛ ma an tun bɛ kɔrɔn fɛ kɛlɛ don rébellion fɔlɔ rébellion filanan rébellion sabanan u bɛɛ wulila Kidal ani Menaka k'u jɔ Tɔnbukutu da la mais mun kɛra 20 décembre 2008 rebelle de y'u sɛnsɛn ka bɔ Kidal ka tɛmɛ Tɔnbukutu Gao ka na ɲɛfɛ kɛ ka fɔ Nampala k'u kɛru ka kan yɛrɛ de kɛru ça date 15 o ni tora 13 o sɛbɛnna jogin na u taara ni marifa ni mobili u boli n'o ye mɔgɔ ma sigi ko kɔrɔfɛ kelen fo sisan fo Segu mara la parce que Nampala bɛ ɲɔnɔ mara la ɲɔnɔ bɛ Segu mara la o bɛ siran ko fɔ donc a daminɛ ko pour la première fois la guerre du Nord s'est déportée au centre du pays o de kɛra o kɛru fɔlɔ ye 20 décembre 2008 20 décembre 2008 o y'a sɔrɔ Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ tournée la ale bɛ ayiwa o kɔfɛ jabali gosira a bɛ siɲɛ 4 bɔ o kɔfɛ olu ko jama bɛ se ka na yɔrɔ bɛ o donc u ye kan attaqué a daminɛ u ye kɔrɔnfɔ te sisan u bɛ Mɔti attaqué u bɛ Kulikɔrɔ attaqué u bɛ Sikaso attaqué hali Kayi u taara Kayi sisan donc yɔrɔ bɛɛ kɛra kɔrɔn ye ka tila ka tɛmɛ Bamakɔ yan fɛ fɔlɔ-fɔlɔ u b'a fɔ kɔrɔnfɛ kɛlɛ sisan kɔni yɔrɔ bɛɛ kɛra kɔrɔn ye a kɛra badabada ye Ala k'an kisi mais maintenant comme bingani cayara mɔgɔ y'a faamu ko n'a ma wuli a tɛ bɛn donc sisan fo mun tun bɛ kɛ fɔlɔ hali bi
sadasu bi jana de attaque bekele mais bamanci ke nyedona ya ko wili fo ka daga raka na fo sadasu ke sigiro kanna ko keru abla o nyini ga ba o ko en fa no ah o nyini ga ba re voilà en fa no o yira mana l'armée monte en puissance voilà parce que o le tumbike yandi bamanci ga taw nyini bamanci de na nyemboro nyedona ka na ko na ko ti ta nyini a yere na nyini donc lu bo fo goro la katama kana fo kana ka kan kuturumine ka kan ci ka mino dota mo mu mandi we utsekatani mu bojini wakati sada su ko sekebe ko no kara no nyadu abla o nyadu na de o nyadu na do sa do se yelema depuis wadi kara ka fo attaque ko ni bike abkere mais ka fo ubora kana fo kana ka kamne am bo no aw chama donc le mouveau woli fangati ko woli dusu kelege ate ko tigere woli fanga farati kelege abada donc ça ko ya famu awle kan joyere do voilà ko ni wulu fere ka songoro jekuma la ko sunsuru tara sunsuru nan anan ka wulu fere ga do jakmana sunsuru tara sunsuru nan donc anga joyoro gudo ma fe ko do foyebi matina boyro wore kana jamana glan voilà ayere de ba glan yere ini cheni baraji mba ikulibali masasi jite